An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani walimandɔ u bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. An ka laseli tɛmɛnen dɔ la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a taara tamala États-Unis jamana kɔnɔ New York diɲɛ selege 4 tɔnba Nations Unies u ka lajɛrɛ kɛnɛ kan sigi in kɔfɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye dantigɛli dɔ kɛ France 24 ye dantigɛli min kɔnɔna na a ka haminako a n'a ka jɔrɔnako a b'o yira ka sanga ni Mali lakanabaliya ye. Burama Jara a bɛ walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔlenw na. An ka jamana ɲɛma Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye barodalasigi kɛ barodalasigi min ni o bolila kosɛbɛ Mali dabolo la caman kan i n'a fɔ lakana baaraw ka taa se fɛn min ye Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛkow ma a da donna kuma caman na minnu ni a kɔni ye olu walawala kosɛbɛ ni faamuya sɔrɔla olu la. Jamana ɲɛma Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Mali kɔrɔnfɛla ye ko kɛlɛ kɔni tɛ yen nɔ ko k'a sababu kɛ mankan min bɛ Kidali o kɔni bɛ ka boli Kidali sigibaw de ni ɲɔgɔn cɛ o min ni maa tɛ se k'a fɔ ko o ye kɛlɛ ye a kɔni bɛ bila minɛn de kɔnɔ k'a fɔ ko furukufuruku de bɛ Kidali sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ. A tilala k'a yira k'a fɔ Mali camajɛya fa ye mankan minnu sɔrɔ ka tɛmɛ o mankan ninnu caman waleyara Bamanci jɛkulu min ni olu kɔni bɛ Mansina bolo fɛ ni u ni Agali bolo dimɛ ɲɔgɔn ma k'olu de y'o Bamanciya wale ninnu caman bolo da Mali camajɛya faw fɛ min ni o kɔni kɛra sababu ye ka basigibaliya kɔni bonya kosɛbɛ Mali camajɛ kɔnɔna la. A ko bingani wale min kɛra Nampala don tɛmɛnenw na a ko o y'a sababu dɔ ye ko Mali lakana baaraw sabatili ma nɔgɔn a tɛ taa fiyewu fo maliyɛnden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka tila ka dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ bɛ kosɛbɛ Mali lakana baaraw sabatili la ko wa dalen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ hakilina kura minnu ni olu taara Mali lakana baaraw sabatili la ko ni o baaraw kɔni sera ka sigi kala kelen kan a ko fɛn min ye Mali lakana ye o na sabati a ko wa bɛɛ lajɛlen na hakilina kelen sɔrɔ Mali ɲɛda kura baaraliw la ko fɛn min ye Mali ɲɛmaw sigili ye Kidali kɔnɔna la o kɔni kan ka kɛ hakilina ye bɛɛ lajɛlen kan ka min faamuya a ko Mali denw bɛɛ lajɛlen kan ka hakilina sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kan bɛnkan sɛbɛn min ni o kɔni bolona bilala Mali gouvernement ɲɛmaw ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ani kelenya baaraw ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔna la ko hukumu kɔnɔna la Mali ɲɛmaw ma Kidali ta jagoya ni ka kɛɲɛ ni o bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔ kumaw labatuli a ko n'u ye Kidali ta kɔni hakilina ta waati o waati ko fɛnw bɛna don a sikɔrɔ fɛn minnu n'u kun sigilen tɛ ni olu ye min ni o b'u bali ka taa Kidali kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaw kɔni kan ka sigi Kidali a ko hukumu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kan ka dɛmɛ kɛ yaasa o kow bɛ se ka waleya cogo min a ko fɛn min ye Faransi ye o kɔni o y'i jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ ni a ka sɔrɔdasiw bilalen ye ka taa Kidali minnu ni an k'olu ma ko Berkane yaasa Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ Mali ta ye a tilala k'a yira k'a fɔ ale hakilina kɔni ye Mali dabolo yɛlɛmani ye kosɛbɛ ni baarabolow ye minnu ni u kɔni bɛ jamanadenw nafa ani ka taa se Mali yɛrɛ baarako yakubayali ma kosɛbɛ ni ka kɛɲɛ ni diɲɛ selege 4 tɔnba ka dɛmɛw ye a ko wa hakilina ye ka Mali kokɔrɔw ani Mali danbe segin Mali ma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min a ko diɲɛ selege 4 ka tɔnba min bɛ yen ni o ye ONU ye ko olu maa dɔw kɔni bɛ yen olu ma se ka faamuya sɔrɔ cogo si la ni ka kɛɲɛ ni Mali ka bolonɔbila sɛbɛn min ni kɛra ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko dɔw b'a yira k'a fɔ Mali fɛla ko tɛ o gafe ninnu kɔnɔ kumaw labatuli ye a ko farafinna jɛkulu o ni Faransi ka lajɛ min ni o kan ka kɛ Mali kɔnɔ donna nataw kɔnɔna la a ko ka kɔn ɲɛ fɛn min ye lakana baaraw ye olu fana kan ka sabati kosɛbɛ a ko maa bɛ siran kosɛbɛ cɛncɛnka jamanaw ka lakana baaraw ɲɛ fo ka taa bila Libi jamanaw kɔnɔna la a ko Libi ye jamana ye jamana min ni o kɔni basigiw kɔni gɛlɛyalen bɛ o kɔnɔ kosɛbɛ a ko kɛn bɛ sababu ye fɛn min ye maramafɛn feerelaw ye ani ka taa se dɔrɔgujugu o feerebaw ma ko olu kɔni bɛ ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye ko o bɛ se ka bisi basa don kosɛbɛ cɛncɛnka jamanaw ka lakana baaraw sabatiliw la. Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée Conakry ma n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye Association Vision Nouvelle u farala ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan kɛnɛ belebele dɔ labɛn ka sanga ni Mali jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya san 56nan kunbɛli ye Mali jamana ka lasigidenso min bɛ Guinée Conakry u ka lasigiden ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ in kan an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu taara Sherifila Jabaraniso tɔgɔla kɛnɛ in kan Kadi Jakite a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye fɛn minnu sɔrɔ Guinée Conakry an ka an ka ɲɛmadaw fɛ. Mali ka yɛrɛ ta san 56 anniversaire okumu kɔnɔna na Maliden minnu sigilen don la Guinée Conakry olu ye lajɛrɛ dɔ labɛn Amdalayi hakili na jiginna kabi 2012 Mali ka yɛrɛ ta ɲɛnajɛw bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛyaw hukumu kɔnɔna na ni lajɛrɛ in sigira ni ka ala deli kɛ min b'a to bɛn kelenya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min Mali ka indépendance ko an tɛ se ka don sɔrɔ min ka bon ni nin don ye fɛti o fɛti n'a bɛ kɛ Mali la nin de ka bon n'a fɛti bɛɛ ye
parce que an yanga yɛrɛ ma hɔrɔnya sɔrɔ nin fête in de kɔnɔ mais o waati la Mali bɛ kan kelen de fɔ an b'a fɛ bi an ka segin ka kan kelen fɔ an ka ɲɔgɔn faamuya maliyɛn si tɛ se ka fisa ni maliyɛn ye maliyɛn bɛɛ kelen maliyɛnya yɛrɛ ye mun ye fierté ye mun ye an k'a fɔ k'an ye maliyɛn ye o dɔrɔn ye fierté dɔ ye parce que maliyɛnya kɔrɔ de b'a la bɛn ani bonya ani karama an b'o de dɔn ani danbe n'a y'a sɔrɔ o bɔra ko o ko la o tɛ maliyɛn tugun. Message min bolo ka lase bɛɛ ma fɛn min an ka indépendance tun ye kunu nouvelle vision Aliu Tarawele a ye hakili ɲɛnaman dɔ sɔrɔ k'a fɔ ka maliyɛnw bɛɛ ladere ka dugawu kɛ maliyɛn Mali ani maliden bɛ fan o fan donc an nana o de la o ko kɛra a bɛn ko di maliyɛn bi fɛn min fɛ bi maliyɛn min mako bɛ fɛn min na bi o de dugawu ye pour que an ka jamana ka sabati hɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔ jamanadenw bi dɔn da kelen bi bɔ da kelen ala ko an ka Maliba bi taa ɲɛ. Association Vision Nouvelle ale sigira sen kan a bɛ san 10 bɔ ɲina a sigikun ye ka bɛn ani ɲɛta sabati an ka jamana kɔnɔ. An ka lajɛ min filɛ nin ye n'a tɔgɔ ko Vision Nouvelle lajɛ min don a dabɔra adamadenya taabolo de kama lajɛ min don a tɛ nafoloko yɔrɔ lajɛ lajɛ min don a b'a maliyɛnw ani Mali sigiɲɔgɔnw k'u fara ɲɔgɔn kan lajɛ min don a dabɔra dɛmɛ de kama an ka lajɛ an t'a fɔ gouvernement ye a ka fɛn d'an ma an yɛrɛ de b'an bolo bila an poche kɔnɔ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan n'an ye min sɔrɔ n'an ye programme min kɛ an bɛ taa ka taa dɛmɛ kɔrɔ la cérémonie kɔni min ye Mali ka yɛrɛmata hɔrɔnya o anniversaire de ye kunu ye kunu tun ye 22 ye an y'a kɛ ambassade la ambassade ta kɛra ɲagaɲaga ye anw ta an ko an b'a kɛ kuranɛ kalan ye kuranɛ kalan ye kun ye juma ye k'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔw binna Mali kan ko min na si Ala bɛ se k'o ko nɔgɔya sa Mali bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ parce que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ Mali bɛ guerre kan a bɛ na ni ja ye a bɛ na ni gɛlɛya ye donc a dabɔra o de kama k'a fɔ Ala ye a ka dɛmɛ an kan an bɛ se ka sira sɔrɔ a la n b'a fɔ maliyɛnw ye a fɛn fɔlɔ jumɛn ye u k'u jija an bɛ wali jamana de la tiɲɛ de don Mali laginɛ bɛɛ ko k'an bɛɛ kelen mais tɔgɔw bɔlen don ɲɔgɔn na bɛɛ k'i jija sariya minnu bɛ jamana in kɔnɔ k'u bato filanan ye min ye maliyɛnw k'u jija u ka bɛn de bɛ ko bɛ ɲa ni bɛn tɛ fɛn fɛn la ko tɛ ɲa. Mali ka lasigiden bɛ Guinée Conakry ale y'a senɔ bila ka na ni lajɛ in kɛnɛ kan. Maliyɛnw bi fo système Mali nafa ni bɛn tɛ bɛn a kana fɔ da la adama a ka kɛ jusukun na ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ muso mɛ si la donc u ka bɛn u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma an kelen tɛ se fosi la mais n'a farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ko bɛɛ hali kulu an bɛ se ka a déplacer kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ. Ni kuranɛ kalan in hukumu kɔnɔna na duwawudon kɛra min b'a to bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Ni lajɛ belebele in kɔnɔna na sanga kelen bɔɲɔgɔnko bilara ka ɲɛsin maaw ma minnu jeli bɔnna jamana in ye. Mali minisiri min ka ca bɛnnen don saniya sɔrɔli ani sigida yɛrɛ ka ɲɛta badabada sɔrɔ ko ɲuman kan a ye taama kɛ ka ɲɛsin Sikaso marabolo ma walasa ka t'i ɲɛda ɲama lasagoyɔrɔ kan min labɛnna Sikaso marabolo kɔnɔ. Burama Jara a b'o walawalali ka ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali minisiri min ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ sigidaw saniyali walew ma ale kɔni senɔ bila ni ka taa Sikaso marabolow la ni ka jateminɛ kɛ ɲamango walew la minnu kɛn bɛ degun ye bi kosɛbɛ an ka sigida saniyali walew la a tari ɲɛda Sikaso ɲamanbɔyɔrɔba kan ɲamanbɔyɔrɔ min ni a kɔni talen bɛ bala kosɛbɛ ni ka sabu kɛ ni ɲamanbɔyɔrɔ in kunnama bɛ t'i jɔ hectare 20 bɔɲango la ɲaman suguya caman o fɛnɛ bilayɔrɔw bi sɔrɔ i n'a fɔ ɲaman jilamaw ka taa se an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲamanw ma ni o ye dɔgɔtɔrɔminɛw ye an ka minisiri min ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ an ka sigida saniyali walew ma ni o ye Madame Keita Aidambo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲamanbɔyɔrɔ in bɛ se ka kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye ni ka ladegeli kɛ u ka baara walew la Mali marabolo yɔrɔ wɛrɛw la a tilala k'a yira k'a fɔ Bamakɔ ɲamango kɔni kɛn bɛ degun da bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔna la ko Bamakɔ ɲamanbɔyɔrɔw bɛ se ka ɲamadali kɛ kosɛbɛ Sikaso ɲamanbɔyɔrɔba la olu kɛn bɛ k'u ka ɲamanw minɛ cogo min ko wa Sikaso ka ni ɲamanbɔyɔrɔ in tan bɛ bala kosɛbɛ ɲaman baarakɛlaw fɛ minnu ni olu dili don bɛ kosɛbɛ wa u bɛ ɲamango yɛrɛ fɛnɛ taabolo ɲɛdɔn a ko hali ni a y'a sɔrɔ dɔ kan ka fara baara kunnamaw kan minnu ni o kɔni bɛna
bena dɛmɛ kosɛbɛ ni ka sabu kɛ ɲaman tɔni 40 bɔɲango dongo do o de bena bila ni ɲaman bɔyɔrɔ ba in na Sikaso kɔnɔna la. A ko Bamakɔ ɲamanko kɔni taamɛ ka bɛɛ lajɛlen bolo da. Yɔrɔ be minnu ni olu kan ka baara, minnu ni u kan ka kɛ ɲaman bɔyɔrɔ kuraw ye Bamakɔ n'a dafe duguw la. A ko a y'a senɔ bilali min kɛ ka taa Sikaso marabolo kɔnɔna la ni ka taa I ɲɛda ɲaman baara cogo ka Sikasokaw fɛ. O ye ale n'a ka taamadenw sɔn hakili la kosɛbɛ ɲaman baara cogo la. O kɔfɛ minisiri senɔ bila ka taa Sikaso marabolo la min ni o ye Kaboyila ye. O ni Sikaso cɛ bɛ taa kilomɛtiri 15 bɔɲango la. A taara I ɲɛda musokulu dɔw ka baarakɛ nɔ kan minnu ni olu ye ka hectare 3 ani kila bɔɲango ka yiri kɔni turu o la. Yiri minnu ni o kɔni bɛ kɛ nafa ye I n'a fɔ nɛrɛ ka taa se siw ani zirajuw ma. Minisiri y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛ foli di kosɛbɛ ni musojɛkulu ninnu ma minnu ni u y'u cɛsiri kosɛbɛ ni yiriforo ninnu baarali la. Ko yiriw ye kundama minnu sɔrɔ a bɛ maa nisɔndiya ko bɔ kosɛbɛ. Ko wa disigosi ko don k'a fɔ ko nin ye musojɛkulu dɔw de ka baarakɛ nɔ ye. Ko o ye fɛn ye yɔrɔ wɛrɛ musow fana kan k'u ɲɛmada minnu ma ka o baaraw ɲɔgɔnnaw waleya u ka sigidaw la. O kɔfɛ minisiri kɔni ye hakilinaw ta k'a fɔ fɛn min ye nin ɲamanbɔyɔrɔba in ye ani ka taa se Kaboyilakaw olu ka musow ka nin yiriforoba in ma ko ana dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ. U hakili b'a la u ka baaraw ka kundama min sɔrɔ yaasa u bɛ se ka olu sɔrɔ don n'a nataw kɔnɔna la. Farigan bana dɔ kun bɔra Niger jamana kɔnɔ ko fièvre de la vallée du Rift. Hali n'o y'a sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ banakisɛ in fɛn ma ye yan nɔ nka Mali maa ɲɛmaw u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa faamuya u bɛ se ka sɔrɔ bana in na an na se ka kunbɛcogo ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na walasa Mali jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ka kisi bana in tɔɔrɔ ma. Tata Ture a bɛ walawalali caman k'an ye an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. Lajɛrɛ belebeleba dɔ bolodara fana ni kunnafonidilaw ye. Fièvre vallée du Rift kulu sanfɛ bana don. An bɛ don min na I ko bi a ma se an ka jamana kɔnɔ. Nka Mali jamana kan ka janto a yɛrɛ la sabula a bɛ munumunu na Mali kɛrɛfɛ jamana dɔw la. Jamana ka kɛnɛya ani basigi kama Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fara UNICEF kan fo ka taa se USAID ma. U y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko kura walasa ka sankɔrɔta don bange natogoyaw la fo ka taa se bange kɔlɔsili togoyaw ma. A bɛ kunnafonidila 30 ɲɔgɔnna bɔ minnu farala ɲɔgɔn ka fana tile 3 lajɛrɛ kɔnɔ walasa ka kunnafoni di kɛ ka ɲɛsi bange togoyaw ma. Lajɛrɛ in yɛrɛ laɲini kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye yanni février kalo san 2017 cɛ ka muso 60 ani denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 14 ka taa bila san 15 la ka se ka o muso hakɛ la faamuya ani k'u ladɔnniya kɛnɛyaso matarafali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyaso cakɛda min ka baara ɲɛsinen don bange kɔlɔsili ma. Ni kunnafonidi ninnu bɛna to senna an ka marabolo caman na I n'a fɔ Kulikoro, Sikaso, Segu ka fara Bamako faba kan walasa ka faamuyali di musolakaw ma u ka bange kɛtogoyaw kan. Sabula a ɲininen don musolakaw fɛ u ka furancɛ don u denw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye san 2 furancɛ ye bari n'a tɛmɛna o kan ka se san 5 ma a bɛna kɛ degun ye musolakaw ma. Bari laɲini ye fɛn min ye o de ye musolakaw u ka bangeni kɛ a kɛtogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye u ma degun min bɛ se k'u ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la. O de kadara kɔnɔ ni lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ sigira tile 3 kɔnɔ walasa ka mɔgɔw ka dɔnta ka wuriya bange nasira kan. Kuma dɔw la kɛnɛya tigilamɔgɔw labɛnnen don sanga ani wagati ka mɔgɔw ni kisi. Nka I bɛ taa sɔrɔ musolaka caman bɛ wulili ka gɛlɛn minnu ma ka se kɛnɛyaso la. N'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana kɔnɔ 100 sarala muso 15 minnu si b'a daminɛ san 14 ka taa se san 15 ma olu tɛ se kɛnɛyaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min ka baara ɲɛsinen don bange koɲɛw ma. Ni lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ sigili ye min n'a kɛra fana tile 3 kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye Mali jamana UNICEF ka fara USAID kan u bɛ n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ka kunnafoniw di kunnafoni minnu bɛ tali kɛ bange koɲɛw kan walasa hali bi ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka siniɲɛsigi ɲuman sabati. Sisan an bɛ bɔ Mali kibaruya la an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruya la sɔrɔli kama Usmane Sogore bɛ bi walawalali k'an ye an ka janga ka sɔrɔlenw lajɛ. Wulikajɔ dɔw tara ka ɲɛsi Chad ka kɛlɛbolo dɔw ma. Sibiri su ka dugujɛ kari la septembre kalo tile 25 ni wulikajɔ in n'a kɛbaga ye Boko Haram banbaci jɛkulu ye a kɛra sababu ye ka maa 6 jogin ani ka maa 4 bɔnɛ u ni na wa a kɛra yɔrɔ de la yɔrɔ min bɛ wele ko Kaiga n'a bɛ dancɛbɔ kɛ Chad jamana ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ dɔgɔkun caman bɔ bi jamana damadɔ minnu farala ɲɔgɔn kan walasa ka dankari Boko Haram banbaci jɛkulu la olu kɛnbɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔw ka Chad babolo kɛrɛfɛ n'a bɛ wele
ko Lac Tchad. N'o yɔrɔ nunu de kɛra banbaciw dagayɔrɔw ye. U ka yɔrɔ camanw tilalen k'u la. Ni banbaci nunu b'u dogotuw de kɔnɔ ani yɔrɔw la matise yɔrɔ minnu na ka sɔrɔ k'u dɛndɛn kana balo ani ji ɲini duguw kɔnɔ. O dɔ de senfɛ u ni Tchad kɛlɛbolo in taara da ɲɔgɔn tigɛ ka kɛɲɛ ni dimanche ye septembre kalo tile 25. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana damadɔ minnu sigilen don Tchad babolow fɛ n'o ye Nigeria ye, Tchad, Niger ani Cameroun ni Benin fɛnɛ faral'u kan. Olu jɛra ka kɛlɛbolo dɔ sigi u tɔgɔ la walasa ka dangari Nigeria banbaci jɛkulu la Boko Haram. O kɛlɛbolo in sigili o kɛra sababu ye bi ka gɛlɛya caman se banbaci jɛkulu in ma mun y'u wajibiya ka u ka sigiyɔrɔ caman bila Nigeria jamana kɔnɔ. Farafina tɔnba Union Africaine, États-Unis, Faransi, ka taa se Maroc ma, olu tɛmɛnen kɔfɛ nanzarala tɔnba Union Européenne ale fɛnɛ kumana dimanche septembre kalo tile 25 Gabon jamana sariya sunba Cour constitutionnelle a ka jaabi bɔlenw kan ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔya ɲinitɔw ye. O min jaabi bɔlen Sedi Ali Bongo ma a ka sigi a yɛrɛ nɔ la ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye. Nanzarala tɔnba ka jateminɛlikɛ jɛkulu Mission d'observation européenne ale bɛ deli k'a ka nisɔngoyaw yira ka kɛɲɛ ni jaabi bɔlen ye. Sabula a y'a yira ko kiribulon in a ma se ka jaabiw bɔ ni wasa ye. O kɛra sababu ye nanzarala tɔnba a ka mɔgɔ min ka baara bɛ ɲɛsi jamana wɛrɛw kɔkanci ɲɛnabɔliw ma Frederica Mogherini ale k'a ka nisɔngoya yira ka ɲɛsi Gabon gouvernement ma. Nanzarala tɔnba ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw y'a yira k'u ka nisɔngoya dɔ fɛnɛ bɛ tali kɛ ko kiribulon ma sɔn ka siraba di nanzarala tɔnba ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu ma a ka kalata baaraw jaabi sɛgɛsɛgɛli senfɛ. Wa u y'a yira ko bɛ sɔsɔli kɛ bɛnkan na bɛnkan minnu taara u ni ɲɔgɔn cɛ Gabon faba kɔnɔna na Libreville. Wa k'u ma sɔn ka baara kɛ ni maaw fɛnɛ ye maa minnu cira farafina tɔnba fɛ n'o ye sariya tigilamaw ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nanzarala tɔnba Union Européenne a bɛ ka wele da ka ɲɛsi politikima bɛɛ ma Gabon jamana kɔnɔ n'o de u ka ko in kɛ ni yɛrɛminɛ ani k'a kɛ basigi kɔnɔ walasa o kana kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye. Wa ko ni ko ninnu sera ka kɛ ni kumaɲɔgɔnyaw ye u ka bɔ u siraw fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka danaya di jamana cakɛdabaw ma. Nanzarala tɔnba y'a yira ko don nataw la ko yɛlɛma kuraw kan ka don Gabon ka kalata baaraw la walasa a na se ka tɛmɛ jɛlɛya kɔnɔ. Kumaɲɔgɔnyaw bi senna politikiko binakuw ka halisa Congo RDC jamana kɔnɔ. Farafina tɔnba ka sɔrɔnalidonbaga facilitateur de l'Union africaine a ye bɛnkan hakilina dayira dɔ kɛ maa nalenw na kɛnɛ kan n'o bɛna kɛ sababu ye k'a kɔrɔfɔw kuntala surunya waati nataw la. O bɛnkan nalenw a kan ka bɛn bɛnkan 12 ma nka kɔrɔfɔ dɔw bɛ sɔn ka gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɔw kun kan n'o dɔw bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka jɔyɔrɔw la fanga yɛlɛma kuntalaw durée de la transition ka taa se jamana ɲɛmɔgɔya ɲini waati kofɔlenw ma date de la présidentielle jɔyɔrɔ jumɛn ani wagati joli jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a kan k'o kɛ fanga yɛlɛma waatiw kɔnɔna na transition. Fanga sinamatɔnw chrétien dinɛ maaw église catholique ka taa se diɲɛ seleke 4 tɔnba ma communauté internationale olu kɔni bɛɛ bɛ ka laɲini de ye fanga yɛlɛma waati n'o ye transition ye a ka se ka kɛ waati kunkurunin na. Wa ko jamana ɲɛmɔgɔ Kabila a kan ka bɛɛ ladɔnniya jamana kɔnɔ ko nin ye a ka manda bannen a tɛna dɔwɛrɛ fara a kan nka k'a bɛ se ka to fanga kunna fo ka taa se ɲɛma kura sɔrɔli la jamana kunna. I n'a fɔ Kabila yɛrɛ sigilen don jamana kunna ni bɛnkanw de ye ka bɔ politikiko nasiraw la. O sira ka maa caman y'a yira ko minisiri ɲɛma dagayɔrɔ primature ko kan ka di fanga sinamatɔw ma. O na kɛ sababu ye ka baaraw nun di fanga sinamatɔw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kumaɲɔgɔnya in kɛnɛ kan maa caman ka laɲini de farafina tɔnba ka sɔrɔnalidonbaga ka bɛnkan nalenw na kalata baaraw ka bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔ ɲini ta ma. Wa ko ka se ka ko in kɔkɔrɔma don jɛkulu min bilalen don k'i janto baara in na comité d'accompagnement o ka yɛlɛma ka diɲɛ seleke 4 maaw don a kɔnɔna na ka kɛ comité international de suivi ye walasa jan ka se ka to bɛnkanw na bɛnkan min bɛ wele ko résolution 2277 n'a taara diɲɛ seleke 4 tɔnba a ka ɲɛmayaso ka kɛnɛ ka conseil de sécurité n'o sera ka kɛ bɛɛ dɔ bɛna fara basigilikɛ jɛkulu MONUSCO ka baara kuntalaw kan fo ka taa se ɲɛma kura sɔrɔli ma jamana la. Fanga sinakɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ Riek Machar a y'a kan kɔrɔta ni kunnafoni ye mun bilala karido septembre kalo tile 25 a ko kunnafoni bilalen y'a yira k'a bɛ ka wulikajɔw kɛ k'a ka sew fara ɲɔgɔn kan yaasa a na se ka sinakɛ ka maramafɛnw minɛ a la n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ Salva Kiir. Kɛlɛ wulilen kɔ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ Juba kɔnɔ mun kɛra juillet kalo tile 8 tɛmɛnen o kɛra sababu ye Riek Machar a ka jamana bila nka a labɛnnen kɔni tɛ k'a bolo jigin. Riek Machar ka kɛlɛcɛ camanw bɛ yen minnu dɔw bolila wa
maa caman fɛnɛ be minnu farala a sina kɛ ka maaw kan. Riek Machar n'ale de kun ye jamana ɲɛmɔgɔ ka danga ye mun ma mɛn sen na, a y'a yira halisa a ka kunnafoni na k'u kun ye bolonɔbila min kɛ bɛnkan sɛbɛn na u ni ɲɔgɔn cɛ salon k'o waatiw dafara. O sira kan ale be Salva Kiir ka gouvernement in jate i n'a fɔ fɛn min tɛ sariya kɔnɔ, wa ko gouvernement in maa bɛɛ lajɛlen kan ka gɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabandenge, o min ye Salva Kiir ka sɔrɔnalidonba kɔrɔ ye n'a bilala ale nɔ la juillet kalo tɛmɛnen. Riek Machar kɔni y'a yira k'a bɛ wele ta k'a ɲɛsin diɲɛ selege naani tɔnba ma, n'o de ye u ka Salva Kiir ka gouvernement in jate i n'a fɔ maa murutilen dɔw. U kelen kɔfɛ ka tiɲɛli caman kɛ ani u kelen kɔ ka dankari bɛnkan sɛbɛn na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Riek Machar a ka hakilinaw tɛ dɔwɛrɛ bi Sudan du Sud jamana kɔnɔ ka se ka baaraw lanɔgɔ fo ka taa se bɛnkan kura sabatili ma u ni ɲɔgɔn cɛ. Farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ senfili ani bolofili matarafabagaw Mali kɔnɔ yan nɔ dɔ farala olu ka jala kan u bɔra ceinture marron na ka taa ceinture finman na a kɛra kari tɛmɛnen an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifla Jabaniso tɔgɔ la Isuf Kulubali a n'a ka jatala Mohamed Sidibe u ka sɔrɔlenw filɛ. Min ye Union nationale de conviction maaw ye o ka jalalatɛmɛ baaraw kɛla o ka karamɔgɔbaw denmasaw teriw ani jɔnɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛkɔrɔ a kala an ka seko ani dɔnko kalanso bulon kɔnɔ n'an kama ko INA walasa ni ko ka seko ani dɔnko yakubaya senfili ani bolofili matarafabaw maa 40 ani 2 n'a kunkanfɛn muso 2 b'olu cɛma olu tun bɛ kɛnɛ kan o bɔra an ka marabolo kɔnɔ n'o ye Sikaso, Moti, Kulukoro wali kelen Bamakɔ faaba hakilina kelen kunkolonna kelen kun don o bɛ ka kɛwale minnu kɛ senfili ani bolofili kɔnɔna na n'o kama ko wɛtisɔn a ka sabati o bolo cogoya min na ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla o ka ɲɛmaw ka bonya ni karama kɔnɔ ni ɲɔgɔndan yɛrɛ tun bɛ boli kalansen minnu kan o de filɛ nin ye a bɛ fɔ kunfɛ kɛlɛ min ma ko Tao Kim Nyang wali kelen Tao Nyang Fing wali kelen Tao Nyang Fing wali kelen Tao Kim Sao Fing kɛnɛ kan kunfu wɛtisɔn maaw ka ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔfɛ min ye kunfu wɛtisɔn maaw ye olu fana ye ɲɛgɛndan fana kɛ kɛnɛ kelen kan ye nin kɛnɛ ɲɛmaw kalandenw a bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ kan. Vraiment ni passation in a bolodara a bɛ kalo kelen bɔ bi an nana ka na lajɛ ka na winsun yɛrɛ bɛ cogoya min na ka na yira jamana kɔnɔdenw na u k'a dɔn vraiment farikolo ɲɛnajɛ in ye fɛn dɔ a tɛ maa si tiɲɛ n'a ma mun fara i ka dɔnta kan a tɛ foyi bɔ a la ne yɛrɛ mun filɛ nin ye je suis enseignant de profession bon n bɛ farikolo ɲɛnajɛ a tɛ dabɔ dɔwɛrɛ kama gymnastique de don o n'a ɲɔgɔnnaw an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment a kɛra farikolo ɲɛnajɛ sugu o sugu an ma fɛn bɔ fɛn na bɛɛ ka lajɛ i ka pratiquer art la a ka fisa kosɛbɛ. Professeur Gradi an ɲɛ b'an niveau la cogo min na baara in ma nɔgɔ gɛlɛya b'a la komi nɔgɔya b'a la i yɛrɛ ɲɛ bɛ denmisɛnninw yɛrɛ kɛcogo la vraiment bon n content don fɛnɛ fɛnɛ courage b'u la ani u motivelen don kosɛbɛ vraiment b'u fo la kosɛbɛ. Bon ne bɛ min fɔ denmansaw kɔni ye kɔni vraiment baara in ye yɛrɛ baara de don a bɛ e yɛrɛ lakana ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ lakana ka tila ka kɛnɛya sabati an kɔni bɛ denmansaw kɔni wele vraiment ka denw la encourager ka baara in kɛ jamana in bɛ cogo min na bi a ka kan bɛɛ ka dɔ k'a la anw yɛrɛ bɛ Mali bɛ kɔfɛ sport la bɛɛ b'o dɔn anw ni jamana dabɔlen don a ka ca Ala fɛ anw ye sport ta kosa in na olu caman kɔfɛ mais an bɛ yɔrɔ min komi bi sport bɛ kɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ o fana o y'a nafaba dɔ ye u ka denmisɛnninw labila denmisɛnninw ka sport kɛ u k'u la encourager o de ka di n ye kosɛbɛ. Fɛn dɔ don san o san b'a kɛ armaso yɛrɛ de b'a ɲini an fɛ an ka nin kɛ san o san ɲinan ta in kɔni an y'a kɛ bon pour ka se ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga ka o de sabati an b'o kɛnɛ de ka sisan kung fu min an bɛ ka kɛ sisan a bɛ Mali fa bɛɛ fɛ Mali fa bɛɛ fɛ a bɛ ma dugu ye Mali la dugu min cercle Mali la a tɛ yɔrɔ min a bɛ Mali cercle bɛɛ kɔnɔ a mɛnna fana a bɛ Mali cercle a ka taa san 20 ye a bɛ pratiquer Mali kɔnɔ a bɛ Mali cercle bɛɛ kɔnɔ welekan min bɛ n bolo o ye cɛsiri de ye n'i y'a ye a fɔra n'an k'an b'a fɔ armaso minnu reconnu na yan nɔ presque i b'a fɔ a nana a caman kɔfɛ dɛ mais ni o bɛɛ la o ma bali a bɛ Mali duguba bɛɛ la ça veut dire que cɛsiri de don o cɛsiri kelen n bɛ denmisɛnninw wele ka na o de ma diɲɛ fɛn o fɛn ni mɔgɔ b'a kɛ n'i m'a kɛ ni cɛsiri ye i tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a la quoi mais ni fɛn o fɛn i b'a kɛ n'i sera k'i cɛsiri a kɛli la
ibi nafa sɔrɔ a la don dɔ a n'a fan fila kɛnɛ min kɛ nin bi mɔgɔ min bɛ ka garadi passe yan nɔ mɔgɔ bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ 100 na mun bɛ yan wulada in na ka baara kɛ sɔgɔmada in na mɔgɔ 50 ni kɔ ye baara kɛ olu ye daniw ye ka daminɛ premier dan deuxième dan troisième dan quatrième dan olu ye baara kɛ sɔgɔmada depuis sɔgɔma an bɛ yen an bɔra yen direct ka sɔrɔ ka na yan nɔ kana nin mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan sisan a ye mɔgɔ 60 bɔ mun bɛna ka patation kɛ o ye cɛsiri ka baara de ye ni cɛsiri tɛ o tɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔndan tun bɛ centre maraw kɔfɔ min ye centre fimatigiw ye n'olu ka ɲɛmaw ye olu fana ka ɲɔgɔndan kɛla maa 10 ani 5 bɔɲɔgɔnko centre noirew la kunfin wetising nasiraw fɛ o y'a sɔrɔ olu fana ye ɲɔgɔn dan cogoya min na o ka seko ani dɔnko ni k'a da fara kan kunfin wetising yɛrɛ ɲɛtaga ko sabati hali bi an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ senadolanti stade malien de bamako ye sebagaya sɔrɔ tuguni championnat national de ligue 1 dolantiw senfɛ 1 ani 0 u ye sebagaya sɔrɔ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o de kan AS Real kan a kɛra stade omnisport Modibo Keita la sibiri tɛmɛnen Yusufu Kulubali ani Mohamed Keita olu de tun b'a kɛnɛ kan Sherifla Jabraniso tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na stade malien de bamako kɛlen kɔ ni ka sebagaya sɔrɔ Real de bamako kan donati ta senfɛ a filɛ nin ye kɔkura segili donati ni k'o fana sebagaya sɔrɔ tuguni k'a sɔrɔ donati kun ka ɲɛfɔlɔw la ni tɔn 2 bɛɛ lajɛlen bɛ dɛsɛ ɲɔgɔn na sabu sɛgɛlafiɲɛbɛ bɛ kun cɛ 0 ani 0 tɔn 2 ni ɲɔgɔn cɛ donati sanga 75 filanan min ye Mamutu Kane n'o kama ko Murule n'o ye stade malien de bamako min dofini de bulalama ye o degede karamɔgɔ ye fɛɛrɛw ani dabili kuraw a y'o sigi sen kan min kɛ sababu ye Real de Bamako min dofini ye jɛman ni finman ye a ka se ka dankari kɛ o la o hakilina min filɛ nin ye o mina na ɲɛ a bolo sabu sanga 68 na Musa Koye Jalo ale ka gɛlɛ mina na tɛmɛ Real de Bamako ka cɛtigɛ sanfɛ an bɛ t'o sigi la fo sanga 86 na wali kelen donnaci tɔ ye sanga 4 a ka fori min ye Mamadu Kulubali ye ale min donna donnaci in senfɛ a bɛ taa cilo don ni ka di stade malien de Bamako ma Isaka Samakɛ ka donnacilen dɔ senfɛ kelen ani Kanangolo donnaci bɛ kun cɛ o de kan ni a y'a sɔrɔ stade malien de Bamako ka donnaci ta o min kuma cɛla kosɛbɛ Real de Bamako degedege karamɔgɔ fɛ Zeni a sɔnna k'a fɔ cɛn ko ala stade malien de Bamako ye sebagaya sɔrɔ a kan Ils ont pris le jeu vers les 20 minutes où il bido. Mais bido, qui a fouillé là, en bouffe ils ont bien joué, en bouffe à chaque fois, ils ont les championnats, ni wagati kelen na min ye stade malien de Bamako degedege karamɔgɔ ye a n'a donnacilaw y'a yira k'a fɔ olu hakilila tigɛlen don ɲinan championnat jɔnjɔn olu de b'a ta je pense que premier mi-temps, oui, bon temps, je sais que oui, mais après mi-temps, c'est pas sorcier. Donc nous, on a étudié les serres, de rester, de le compter seulement en deuxième mi-temps, on me sera pas longtemps. Je pense qu'on est sur Rama, et puis on change en essence au Rabido. Minga Zoro pour Minga Zoro pour vraiment qui jouent au football, qui sont à respecter vraiment. Et je pense que les mêmes aussi, les temps qu'on a, parce que tile fila u b'a ni championnat national ligue 1 du Mali kuncɛlen cɛ stade malien de Bamako jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo ni kuru 10 ye tɔ min dalen bɛ a kan o ye Joliba AC ye ale ka kuru ye kuru 5 ye sabu Joliba ye sebagaya sɔrɔ 11 caractère kan o kila 2 ni Kanangolo min ye o 11 caractère kelen ye jɔyɔrɔ sabanan ale b'i sabakɔrɔ bamaw kan ni kuru 4 ye AS Real ka bɔ Jikɔrɔni Para ale bɛ jɔyɔrɔ 4 na ni kuru 3 ye donnaci nataw min bolo dalen no tarata don Joliba AC ni stade malien de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o waati kelen na min ye AS Real ale ni 11 caractère de ɲare la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakililajigi la donnaci taw la stade malien de Bamako ani Joliba AC dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-0 ani 0 min ye 11 caractère ye o tɛ sebagaya sɔrɔ Real de Bamako kan o kɛla 1 ani Kanangolo o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛ sini ni Ala sɔnna ma